أحلى أيامك باركها المولى وأدامك بالجنة عطر أنسامك وأحلى صيامك أحلى قيامك. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام من الله ورحمة من لدنه وبركاته. Ambi barka do angani sigina ni Allah Taala to barka man foli ni nga sigin sankorota ni nema ani kisi deli ka ke danfo na son heramaka anak so dunge sanmo anaka sahaba kerangalelo ani ala ka jonyuma min tugurula ni baranyuma keli fukata se jodoma amba deli ala fe ala kanini awye o jama ku sanmo na ambali maw anga foli ani wali nyumando ambo otako aw segere aw minu sokoli me Shirifla TV jabaran nani watina malikono ani malikoka alhamdulillah ambi aw ka jamuka mandi de kenaka no de sungalo walanda jamuka mi nabi wuli ka se doni bakaw ma wali maka doni bakaw bismillah su yere kitiw akuna fonu anyefe na chenfon ani fisumatia minu bala mu woso silameo ambe bi se ka famiyali sorola o de hukum konana bi anga plateau kan ani anga docteur de do a docteur Said Madi Baba Sila nale anga ni jamana doni bakabado silameo ka fara nyonga jakuluba mi ne be no na be fo ma ho conseil islamique o tondendo jamia turabitatu duat lipma o tondendo itihadu ulama o afrika no de farafina kono doni baka minnu be no olu ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu o tɔnden fana do an ka sanfɛ kalansoba min bi an fɛ Mali kɔnɔna na n'a bɛ wele Jamiatu Sahel o ɲɛmaaba do yani an ka do an ka babu kɔnɔna na an bɛ foli di an ka docteur ma. Docteur, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tanu ka waliɲuman ka barikada ka seli a ka ciden senma in kan n'a ka sodungew n'a ka sahabaw ani u nɛfɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ka taa se jo dɔ ma k'an badenw ka foli kɔrɔkɔrɔya u ye nin kɛnɛ in kan nin kalo in na nin kalo barikama in Allah subhanahu wa ta'ala a ye kuranɛ jigi nin kalo min na ka Allah subhanahu wa ta'ala masa in deli masa min ye anw kɛ kiramantonw ye kiramanton minnu ni nin kalo in dira u ma n'o de ye sunkalo ye shahr ramadan al-mubarak ko masa in deli halisa kalo in a barika kalo in a jumbuyafa kalo in a hinɛ kalo in a kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma ma ala ko di ne ni aw bɛɛ lajɛlen. Amin ya rabbi, ala ko o duwawu jaabi. An b'i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn ka d'a kan i sɔnna ka an bisimila aw ka baaraw ka ca aw ka sigiw ka ca kosɛbɛ bi an ka baro bɛna boli babu min kan o de ye an filɛ nin ye kalo barikama min na n'o de ye sunkalo ye fisamantiya jumɛnw yɛrɛ de b'a la an ka silamɛya diinɛ in a ye fisamantiya minnu fɔ a la docteur i ka walawalali dɔɔni k'an ye o la. Halisa an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala masa in deli ala ka nin kalo in ala ka barika d'a ma. Sayida n'an ko sunkalo arabukan na n'a bɛ fɔ ko ramadan ayiwa nin ye kalo ye Allah subhanahu wa ta'ala a ye kalo min fana kɛrɛnkɛrɛn ka di silamɛmantow ma. N'a fɔra k'a fɔ sunkalo tumana kalo de don ka bɔ kalo tɔw la san kalo o ye kalo 12 ye o tuma sunkalo ye a dɔ ye ala ye fisamantiya dɔ bila a la a ma min fana bila kalo tɔw la hali n'a y'a sɔrɔ ni sunkalo tɛ jate kalo lahɔrɔmaninw na sariya ye kalo minnu kɛ kalo lahɔrɔmalen olu ye kalo 4 ye. Allah subhanahu wa ta'ala masa in dani ye ale de ta ye ayiwa fɛn min ye sugandili fana ye ale masa in de ta ye comme Allah subhanahu wa ta'ala ala y'a fɔ cogoya min na wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ko imma a bɛ fɛn da fɛn min y'a ja a bɛ fɛn fana sugandi fɛn min y'a ja o min filɛ nin ye dunubagaw b'a fɔ
ayiwa n'i y'a jateminɛ adamadenw bɛ o la malikaw bɛ o la yɔrɔw bɛ o la ayiwa waatiw fana b'o la n'a nana waati kɛrɛnkɛrɛnyama fɛn min ye kalow ye Allah subhanahu wa ta'ala ale ye samantiya di nin kalo in fana ma n'o ye sunkalo arabukan na n'a bɛ fɔ k'a fɔ Ramadan o tuma Ramadan min filɛ nin ye samantiya min bɛ a la alakira mantɔn sallallahu alayhi wa sallam ayiwa silamɛya jɔsen 5 ninnu Allah subhanahu wa ta'ala ye o dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'o bɛn nin kalo in de ma n'o de ye su ye silamɛya jɔsen 5 in olu dɔ Allah subhanahu wa ta'ala ala ye o bɛn k'o waati de kɛ k'o bɛn nin kalo in ma o de kama an ko ala ale de bɛ fɛn sugandi min ka d'a ye a y'a bila nin kalo in de la ni dun ye nin kalo in jate ayiwa a dulonnen bɛ silamɛya ka jate bɛ sinsin kalow ka cogoya min na anw yɛrɛ b'a fɔ waati dɔ an ka kuma na ko farafin kalow jate nka ayiwa a fɔcogo ɲuman ye min ye ayiwa kalo minnu bɛ yen nɔ n'a dulonnen bɛ kalo yɛlɛma yɛlɛma la ni tile ta tɛ tuma o min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ayiwa a kalow bɛ yɛlɛma yɛlɛma waatiw fana kɔnɔna na sunkalo min n'anw b'a sɔn ɲinan min n'an filɛ o la n'o ye alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka hijira ka bɔ Maka ka taa Madina san 1000 ani san 400 ani san 31 sunkalo filɛ nin ye ka bɛn ayiwa funteni ma an ka jamana in na kalaya ma n'i seginna ka taa kɔfɛ komi waati bɛ tourner cogoya min na ka kɔn san 33 ɲɔgɔnna ye a kun b'o lahala in na nka n'i seginna ka taa kɔfɛ san 10 ɲɔgɔnna i bɛ taa sɔrɔ sunkalo kun bɛ na nɛnɛ na Allah subhanahu wa ta'ala y'a kɛ nin cogoya in na k'a yira k'a fɔ ko bɛ ale sago de la o tuma na sago tɛ anw bolo k'a fɔ sisan ayiwa sunkalo filɛ na ka na bɛn funteni ma yɔrɔ ka kalan an t'a lajɛ sunkalo in ka a repousser dɔɔni ayiwa ka taa bila fo fonɛnɛ waati ma wa o tɛ se ka ɲɛ sabu ala de y'a ta k'a bila nin waati in na tuma silamɛya mantɔn silamɛya yɛrɛ yɛrɛkolo ye Allah subhanahu wa ta'ala o tuma nin ye kalo in nin y'a samantiya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sinsin min kan o tuma o ye nin silamɛya jɔsen do o bilala a kɔnɔ o bɛ kɛ nin waati in de la wala o de b'a wajibiya silamɛw kan ni nin waati in sera u ka sɔn u tɛ se k'a yɛlɛma k'a fɔ waati dɔ bɛ yen nɔ o sun ka nɔgɔn tile ka surun ayiwa nɛnɛ fana b'a la walima sanji bɛ na k'a fɔ an ka yɛlɛma ka taa waati in na o tɛ ɲɛ a la n'an ko an ka kuma kalo in samantiya kan nin ye a sinsin yɔrɔ fɔlɔ ye a sinsin yɔrɔ filanan koba minnu kɛra nin kalo in na Allah subhanahu wa ta'ala a y'o fɔ an ɲɛna a ka kitabuba in na o ko belebeleba yɛrɛ n'i ko i k'a jate i b'a daminɛ ni fɛn min ye fɔlɔ o ye k'a fɔ kuranaba in ala ka kumakan laban in ala ka kitabu laban in gafe min Allah subhanahu wa ta'ala ko k'a fɔ ale yɛrɛ garanti ta k'a b'a tanga inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun a b'a tanga maa tɛ se ka harifu kelen yɛlɛma a la o tuma na o kuranɛ in o jiginna kalo min na o tuma na n'i bɛ kobaw jate minnu kɛra nin kalo in na ka kɛrɛnkɛrɛn ni a ye ni kuranɛ yɛrɛ y'a fɔ o tuma o ye nin kalo in ye an b'o ye a nana ayiwa fɔcogo dama damaw la Allah subhanahu wa ta'ala a ye su dɔ kɔfɛ ko kuranɛ jiginna o su in na inna anzalna fi laylatin mubaraka ko su barikalen o kɔfɛ sura wɛrɛ la suratul qadr ko inna anzalnahu fi laylatil qadr ko an ye kuranɛ jigin laylatul qadri su la ayiwa laylatul qadri o dun tɛ kalo wɛrɛ la o bɛ sunkalo de kɔnɔna na nka aya wɛrɛ nana nin yɔrɔ in k'a walawala kosɛbɛ fo Allah subhanahu wa ta'ala a ye kalo in yɛrɛ ta a tɔgɔ shahru ramadana
الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ko sungalo ale de kalo ye qur'ana jigina kalo mina o tumana anw alakira manton ko ba minnu bɛ yen nɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka ciden kɔnɔ n'olu kɛra o tumana n'an b'olu jate qur'ana jigina o bɛ jate ni qur'ana jigi min filɛ nin ye hali ni o walawalali bɛ waati ta ayiwa alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛnɔgɔ kɛ den n'o y'a fancinin den ye Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu a ye nin walawala an ɲɛ sabu ale ye maa ye alakira ye duwawu kɛ a ye kuranɛ dɔnniya la a ko kuranɛ jigini min filɛ nin ye sunkalo kɔnɔna na ko Allah subhanahu wa ta'ala ye kuranɛ in bakuruba jigi ka na so la o bɛ sankaba fɔlɔ la a bɛ fɔ o so ma ko Beitul Izzi k'o kɛra sunkalo kɔnɔna na o kɛra Laylatul Qadri su fana de la o kɔfɛ sa kuranɛ in a tora ka jigin alakira kan dɔɔni san 23 kɔnɔna na mana ka ni kuranɛ jigini bakuruba n'a fɔra komi a bɛ aya ninnu na cogoya min na o tumana kalo jumɛn bɛ fɔ o ye sunkalo in ye o ye an ka diinɛ in n'a bɛ kobaw jate wala halisa nin kalo in na silamɛ fana kɔnɔna na ayiwa ko belebele minnu kɛra a kɔnɔ ni Allah subhanahu wa ta'ala ye wasa di silamɛw ma o jɔyɔrɔ ninnu na olu fana kɛra nin kalo in kɔnɔna na ni ye jateminɛ kɛ ayiwa badiri kɛlɛ Allah subhanahu wa ta'ala a y'a min mankutu k'a fɔ yawmal furqan don min na ko Allah subhanahu wa ta'ala tiɲɛ ni kalon a y'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na Allah subhanahu wa ta'ala yɔrɔ faralen bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na tiɲɛ ni kalon faralen bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na mun kosɔn maaw yɛrɛ k'a ye k'a yira maaw la k'a fɔ tiɲɛ min filɛ nin n'i y'a jigin dugukolo in kan ni maa minnu ni dalen bɛ a kan k'a fɔ k'u b'a datugu ka buguri k'a kan o k'a dɔn k'a fɔ a tɛ se ka kɛ tuguni o kɛra badiri don na o fana kɛra sunkalo ye alakira sallallahu alaihi wa sallam ala ye a bila baara min na dugukolo in kan ayiwa baara in a forili baara in ayiwa a ko bɛ kun cɛ lahala minnu na a ye koba dɔw kɛ a tamasire ye o koba ninnu dɔ ye jumɛn ye o ye makan fɔni ye bon alakira sallallahu alaihi wa sallam a bangena makan de a cira makan de nka o makan kelen de fana kɔnɔna na u y'a nkalontigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔra ko fato de don ko buridala de don ayiwa nin bɛɛ lajɛlen fɔra a sabalila a dalen bɛ ala ka lahidu kan na ko diinɛ in ko ala bɛna walankata ala nana diɲɛ d'a ma taara Madina maa minnu tun b'a ko u ma kɛlɛ jigin so u wulila nɔfɛ tuguni nka Allah subhanahu wa ta'ala ala ye se di a ma an ye badiri ta fɔ nka ko bɛna kun cɛ yɔrɔ min na maka min yɛrɛ bɛ yen nɔ ala ka dugu senima in ni maa dɔw ye dugu in lanɔgɔ ni bolibatu ye ala kira sallallahu alaihi wasallam ala ka ciden k'a degun o dugu in kɔnɔ ala ye waati min sigi k'a fɔ o dugu in de bɛna yɛlɛma silamɛya kadara kɔnɔna na ala kɛlɛmantiya kadara kɔnɔna na ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka yamaruya kɔnɔna na o tumana a fɔra o de ma k'a fɔ ko fatihu Makka makan fɔni o tumana o fana kɛra sunkalo in de kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ ninnu fila bɛɛ lajɛlen kɛra alakira tile la sallallahu alaihi wasallam silamɛ taariko la ko yɔrɔ fana kɛra nka ninnu bɛ se ka ayiwa sɛmɛ yɔrɔ i bɛ se ka wasa ni o ye k'a fɔ nin ye kaloba ye n'a waati sera tuma o tuma ayiwa silamɛw kan ka sɔmi ni sewa ye ani nisɔndiya. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ docteur fo k'a waleɲuman dɔn a bɔra k'a da se fɛn minnu ma ne ni aw an bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ ni dakuruɲɛ fila la an bɛ question filanan min ɲɛsin docteur ma o de a bɔra ka kuma sunkalo nafa kan sisan sunkalo kalo nafa min yɛrɛ b'a la ani koba minnu kɛra a kɔnɔna na a da sera fɛn caman ma ni
sun yɛrɛ kodɔn jumɛn de b'a la ani nafa minnu b'a la kɛnɛya ka fan fɛ ani société yɛrɛ kɔnɔna na ani diinɛ kɔnɔna na docteur bɛ se ka dakuruɲɛ 2 jumɛn fɔ an ɲɛna o kan. sun n'an ye a lajɛ silamɛya jɔsen don o kɔrɔ ye k'a fɔ ayiwa fɛn de don diyagoya de don silamɛ k'a kɛ fo ni sira dira i ma lahala kɛrɛnkɛrɛnnen kama k'i sen bɔ a la. N'i y'a lajɛ Alahu subhanahu wa ta'ala ale ye funesere masa de ye, ale y'an da hali ni a ye fɛn min kɛ anw ka diyagoya ye a ka jɔn de y'an ye de nka a bɛ tila ka sara d'an ma fana, saraba fana. O tuma na sun n'i y'a lajɛ hukumu kɔnɔna na jɔyɔrɔ min b'a la diinɛ fanfɛla la Alahu subhanahu wa ta'ala a ka kumakan min bɛ yen n'a bɛ ka sun faridaya fɔ a taara aya laban ni min ye o bɛ sina ka o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka gundo fɔ an ɲɛna. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ko aw minnu limaniyara ko sun sɛbɛnna aw kan k'a kɛ aw ma diyagoya ye, wajibi ye, komi a sɛbɛnna maaw kan maa minnu kɔnna aw ɲɛ. O kɔrɔ sun ma daminɛ anw na, a bɛ se ka kɛ a kɛcogo a n'a hakɛ olu bɛ se ka yɛlɛma yɛlɛma, nka batu min tɔgɔ ye sun ye o kɔnna alakira mantonw ye sallallahu alayhi wa sallam. A y'o laban ni fɛn jumɛn ye ko la'allakum tattaqun, ko munna a kɛra kun jumɛn kama ko aw na siran Ala ɲɛ. O tuma na ja sun ye kalanbolo de ye min b'a to ayiwa silamɛ dɔ bɛ fara i ka Ala ɲɛ siranya kan. Ala ɲɛ siranya yɛrɛ ye mun ye? Maa ka ayiwa kɛwalew k'olu kɛ mun kosɔn i bɛ Ala ka diɲɛ sɔrɔ cogoya min na i bɛ kisi a ka jannata ma. Maa ka kɛwalew lajɛ k'u to yen nɔ mun kosɔn i bɛ Ala ka diɲɛ sɔrɔ cogoya min na ka kisi a ka jannata ma. O tuma na o min filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ sun ye o sinsin ni sira dɔ ye. Ni aya in yɛrɛ dama ayiwa n'i ko i k'a walawala ka bɔ nin kɔnɔna na a kuma bɛ sɔn ka jɛnya. Nka i b'a ye alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka kuma wɛrɛw bɛ yen nɔ a bɛ nin fa in fana a b'o fana sinsin k'a fɔ sun yɛrɛ kun min yɛrɛ bɛ a la adamaden i ka limaniya i ka Ala ɲɛ siranya o tuma na a b'o jidi cogoya min na o ka kɛ kalanbolo ye i ye nin kalo in na min bɛ kɛ i ma ayiwa sira fana ye fanga fana ye hali san kalo tɔ ninnu na. O tuma a bɛ komi sunkalo in na an bɛ sira fana de ta, an bɛ fanga de ta, an bɛ énergie de ta mun kosɔn k'an ɲɛsin san kalo tɔ ninnu ma fo ka taa se sunkalo wɛrɛ ma ni Alahu subhanahu wa ta'ala ye maa min si jɔ k'o kɔnɔ. O tuma i b'a ye sun yɛrɛ gundo min bɛ a la Alahu subhanahu wa ta'ala a ye min yɛrɛ k'o dantigɛli kɛ o filɛ nin ye. Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ka kumakan na a ko as-sawmu junnatun, as-sawmu junnatun, ko sun ye tanganan de ye. Tanganan jumɛn de don a tilala ka walanwalaw ka dɔn maa ni ayiwa kojuguw ni ko kuntanw ani ɲɔgɔn cɛ fo k'a se ko n'aw dɔ kelen n'a bɛ sun na i kana manamana kuma fɔ, hali kuma gansanw kuma lankolonw k'i kana olu fɔ, fasikiya kuma i kana olu fɔ, fo ka se ayiwa e b'o lahala min na e man k'i yɛrɛ jate komi maa tɔw cogoya, ko hali ni maa y'a ɲɛsin ma e bɛ sun na ka i nɛni ka kɛlɛ tigɛ i la faliyaqul inni sa'im, e k'a fɔ ne bɛ sun na, ne bɛ min na o tɛ sira di ma, a man ɲi ne ma ne ka n yɛrɛ bila i fɛ ka nin baara in ɲɔgɔnna kɛ. O tuma na k'a jira k'a fɔ sun ye tanganan de ye. N'a ye nin yɔrɔ in fɔ an kan ka hakili to nin na kosɛbɛ. N'anw sunna ka dumuni to yen nɔ, ka ji to yen nɔ, ka nɛgɛlafɛnw to yen nɔ,
o tuma na sun in fana laɲini ye min ye an ka jidon la kosɛbɛ ka se ka se an yɛrɛ la o de kama alakira sallallahu alaihi wasallam a ko junnatun ko tanganan de don o tanganan min filɛ nin ye a b'i bali ko kuntanw ma k'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ e ka sigida la ayiwa sigida ka kojugu tɛ ayiwa t'a sɔrɔ jamana ka loi ye kojugu tɛ nka e b'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen sun yɛrɛ kama ne bɛ nin lajɛ k'a to yen n'i ye nin lajɛ nin ye diinɛ fanfɛla ye ayiwa sun min filɛ nin ye Allah subhanahu wa ta'ala mana batu fɛn fɛn di an ma a bɛɛ lajɛlen ka ala ka diɲɛ sɔrɔ ka kisi ayiwa Allah subhanahu wa ta'ala ka jangata fana ma f'a k'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen fana nafa dɔ bɛ a la ayiwa anw yɛrɛ ka adamadenya kan nafa dɔ bɛ a la anw yɛrɛ fariw fana kan a bɛɛ lajɛlen n'i y'a daminɛ seli la ayiwa an kana se sun yɛrɛ ma ayiwa sun min filɛ nin ye nafa b'a la anw yɛrɛ fana fari yɛrɛ fana ma o min filɛ nin ye n'i bɛ kuma o yɔrɔ in kan n'o ye nafa min bɛ sun na an fari fanfɛla la kɛnɛya ka sira kan ayiwa o yɔrɔ ninnu na maa bɛ se k'i sinsin ayiwa kɛnɛya dungew olu ka bilasirali kan i yɛrɛ b'a dɔn o fana ye a dama babu de ye a bɛ fɔ min yɛrɛ ma k'a fɔ régime n ko sun suguya dɔ de don o tuma na o babu min filɛ nin ye alakira sallallahu alayhi wa sallam n'i ye a ka taabolo lajɛ a yɛrɛ ka ɲɛnamaya kun bɛ cogoya min na fɛn min ye sunkalo ta ani a bɛ nafila minnu kɛ i bɛ nin yɔrɔ in i b'olu ye a la n'o ye ayiwa ka fari yɛrɛ fana tanga an fari min filɛ nin ye a jɔlan dɔ ye min ye n'a tɛ se ka ɲɛ o kɔ a balo n'o ye ayiwa dumuni fɛn ani bɛ fɛn minnu min olu kɛlɛ ninnu fana de ye a jugu fana o kɔni kɛnɛya dungew kɔni o y'o ka kumaw ye sabu n'i ye an ka banaw lajɛ i b'a sɔrɔ a caman fana bɛ tila ka segin an ka dunfɛnw an bɛ dumuni kɛ cogoya minnu na fo ka na se an bɛ fɛn minnu don an kɔnɔ o tuma na sun fana o ye sira ye min b'a to ayiwa fari yɛrɛ n'a bɛ fɛgɛnya fari n'a bɛ fɛgɛnya a bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na an ko walawalali o bɛ kɛnɛya dungew bolo an bɛ se ka min fɔ kumakan surunyana fɛn min ye ayiwa sun nafa nin y'a dɔ ye n'o tɛ a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛn min ye ala ye siranya a bɛ maa jidi limaniya la cogoya min na ayiwa adamaden fari yɛrɛ a ka fisa o ma cogoya min na i ka kɛnɛ a ka fisa o ma cogoya min na walima maaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa fo ka sɔmi société kɔnɔna na maaw ka sɔmi ni ɲɔgɔn ka degun ye i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen ni sun yɛrɛ tɛ k'a fɔ ale ka kungo yɛrɛ kungo bɛn na a tɛ kungo yɛrɛ dɔn nka sun de b'a to a b'a dɔn k'a fɔ jaa kungo bɛ yen jaa dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ kungo bɛ olu minɛ u tɛ fɛn yɛrɛ sɔrɔ k'u b'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye a bɛ miiri olu n'o ni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a dama walanda ye gundo minnu n'olu bɛ sun na Allah subhanahu wa ta'ala a y'a kɛ an ma wajibi ye nka an ka hɛrɛ caman bɛ o la o tuma n'a y'a kɛ a kɛcogo la an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ala ka diɲɛ an b'o sɔrɔ ayiwa a ka jangata an bɛ kisi o ma o tuma nafaba minnu bɛ a la an yɛrɛ kun kan an fariw la an ka kɛnɛyaw la an ka sociétéw la i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ sabati ni Allah subhanahu wa ta'ala ka dɛmɛ an ka plateau yi kana nɔrɔya la kosɛbɛ ka d'a kan an ka docteur bɔra ka bilasiralikan minnu fɔ nin ye an ye nafa caman de sɔrɔ a la hali bi an y'a dɔn k'a fɔ ja silamɛya diinɛ ni a ye fɛn o fɛn sariya adamadennin kan i ka dɔn k'a fɔ nafa dɔ de b'a la hikmɛ dɔ de b'a la kodɔn dɔ de b'a la docteur o tɛmɛlen kɔfɛ kuma kuncɛ kuma na ani duwawudon jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an lagɛbagaw ma ayiwa kuma kuncɛ la an bɛ foli de kɛ k'aw yɛrɛ fɔ a ka cɛsiri la Sherifula TV la ayiwa Seyida an bɛ se k'a fɔ an ka kalanden a bɛ cɛsiri min na o tuma na an b'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye ayiwa kunkɔrɔ tɛ anw ma an ka kalan yɛrɛ na fi Jamiati Sahel halisa ala ka barika don a ka baaraw la an bɛ dugawu kɛ sunkalo min n'an b'a kɔnɔ ayiwa sunkalo in a bato kɛcogo ɲuman ala k'o nɔgɔya an ye ka bɛɛ lajɛlen kɛ an ma bato minɛ a jumu yafa a hinɛ kan hɔrɔnya ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ayiwa ka dugawu kɛ
ala ka latigɛ kɔnɔna na nin sunkalo in nana bɛn k'a sɔrɔ lajarabili dɔ ɲɛsinnen bɛ ji ma n'o ye bana in ye n'o ye coronavirus ye n bɛ dugawu kɛ halisa ala k'an tanga ala k'an kisi ala ka lajarabiliw sira de a sera an ka jamana fana kɔnɔ n bɛ dugawu de kɛ n bɛ maa minnu na kɛnɛya sera ala k'o nɔgɔya olu ye maa minnu fana ni a kɛra olu sata ye an bɛ ala subhanahu wa ta'ala ka yafaw ma ala k'u hinɛ k'u kɛ sɛdensu ye halisa gɛlɛya min bɛ bana in na an bɛ ala deli gɛlɛya ala k'a kɔrɔta bana in yɛrɛ ala k'a kɔrɔta ka bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan kɔrɔtali min ayiwa fɛn min ye a waaju ani a hakilina ɲuman n'a taasili a k'a sɔrɔ adamadenya y'o sɔrɔ o ye fɛn jumɛn ye ka se k'o tigi ka taa se tigi ma ka se segin ka taa se tigi ma n'o ye ala subhanahu wa ta'ala ye adamadenw u ka sɔn u ka jɔnya ma k'u yɛrɛ kolo ala subhanahu wa ta'ala an bɛ ala deli halisa bana ye ala k'a kɔrɔta ala k'a ban pewu an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen an ka haminaw bɛɛ lajɛlen a dugawu n'a bangelen ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Alhamdulillah wa khitamuhu misk. An balimaw an bɛ an ka docteur yɛrɛ fo k'a barikada kosɛbɛ a ye an nafa bi an ka sunkalo walanda kɔnɔna na ka d'a kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna kuma daminɛ na cogo min na an ka bi babu in a tun bɛ tali kɛ sunkalo kalo yɛrɛ fisamantiya minnu b'a la koba minnu kɛra a kɔnɔna na docteur da sera nin caman ma ka n'a daminɛ kuranɛ jiginni na kalo in kɔnɔna na ani silamɛya ye fanga sɔrɔ se sɔrɔ kɛlɛ minnu kɔnɔna na kɛlɛba minnu kɔnɔna na n'o ye baduru ye ani fatuhu maka fo ka na se sun yɛrɛ nafa jumɛn de b'a la hikima jumɛn yɛrɛ de b'a la a da sera nin caman ma an bɛ ala de deli walada min bɔlen filɛ nin ye ka di an ka docteur fɛ nin ye a faamuyali ani k'a ta ka baara kɛ ala k'o nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye aw minnu sɔgɔlen bɛ Shirifila TV la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka foli ani waleɲuman dɔ kurakuraya aw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen an tɛ ɲinɛ o cogoya kelen na an b'an ka foli segin an karamɔgɔ ani an fa ma Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ka dugawu k'a ye sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di ani silamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna nin de kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye ni ala sɔnna ma sigida nataw an ka baro na boli babu wɛrɛw kan shukran lakum wa dumtum bi khair. صيامك أحلى قيامك